Mali ou rien. Mali est walma fouille. Zemana obela jile aw ni nyanduma aw sigoro chugula. Des abonnés de la ville des Aigles nyina maka aw ko info foot malien di manaw jel Amadou général jel Amadou Dramé kabo somadena ninga folutengu bela jelena ka fawma aw ni nyanduma ko rifente aw shila ya no. On est fâché de Numaya. On est face au canon. On est de Numaya. Je suis le général qui est toujours sur le terrain. Je ne reste pas dans les bureaux pour donner des ordres. Certes, hier, je suis tombé au front. Je suis tombé des armes à main. Je suis tombé des armes à main. Kabo? Mali fɔli kono ɲɛnajɛ kanuba ka bɛɛ lajɛlen fo ka wari ɲuman ka sabu kɛ u bɛɛ lajɛlen dusuma kasɛlen don kabini kunu kana se bi ma a tɛ dusukasi kun bɔ a tɛ tɔɔrɔ kun bɔ a tɛ yɛrɛ sama kun bɔ ani mun n'an ye ko in jate dɔɔni dɔrɔn ka jigin ka taa kɔfɛ dɔɔni an b'a faamuya an ka ko in bila latigɛ minɛn kɔnɔ n'a bila latigɛ minɛn kɔnɔ an b'a ko in hakili sɔrɔ cɛbakɔrɔ cɛfarin maa ye maa mun n'a a gɛlɛyara i ma i bɛ bɔ dɔ ɲini i yɛrɛ la k'a sɔrɔ i ma kuma jugu fɔ cɛbakɔrɔ n'a a cunni i kan i t'i kɔn ka kuma k'a sabu kɛ kuma si ka kɔrɔ ni kumatigi yɛrɛ ye kumatigi bɛ sa k'a sɔrɔ kuma tɛ sa dɛ c'est normal an ka jamana de don a ka di anw ye a ka kɛ cogo min na n'a ma kɛ ten a ka kan bɛɛ lajɛlen k'i hakilina fɔ nka an k'an jija hakilinaw an k'a fɔ bonya kɔnɔ karama kɔnɔ k'a sɔrɔ lagosima y'a la ninima y'a la. Mbina anga kibula kunu anyin dolanta alhamdulillahi rabbil alamin kamini kanda minena anyin dolamu tan kunu amma nyogonta anga machi shila na o kunu kelen dila an gosira ka da yoro jume ngoyi ni aw kama ko penalty no faraja kamena o kuma kan ni bolo mana se tiri jume ka ban otuma bina soro de ako atola bana gasika koma ala sonna an gasika dora ka dan yoro inde mabi anga nin ku an yere la anga mu an togola note kele matna se ka fali ko mun kera ka ba akera latika bolani kan ka soro bita mena to anga ko famu kunu réseaux sociaux j'ai essayé d'éviter sur en rebora stade là kasi du kono jusqu'à vers le 2h votre même c'est du kono c'est l'hôtel bon d'accord watima ndone réseaux kono vraiment kuma chama fola ni kuma chama me ni ko chama ye na anga sabali la gauche d'adlam kari machine a joué saka jam bora ama bende adama ble ma joué de ni musa ba tundo na dun adama ble ni dun ni dawda kamara na ale tumila la mile la dun hey anga sabali sa o ta adlan sa mamu biyo no ale ka bara do ale ba don atema anunga ni domi kele kinyana akinyana bela jile ni domi kele binya abinya bela jile mais neti mu famu ya ni domina ni anyi shibaya soro wo maleki bukai maleki bu ñogonte anti jore kelen to fo di karamo anta to fo ngani dumi mali gushira defati amba takada de karamo ko ramba dalema wi aka keti ka sabaga ale dutigi na gelera du kono abi jira dutigi de la na ko en hakili ni yaji temena sura kala se bi ma muhammadu mughasba ni njogoro bay mawbika ablinini mawbika adajugo nini mawbika akuma jugu ya fo anga sabali mughasba na tike mu faye abako umokay Masuba na make mun faye abako umokay anga sabali anga kunyi anga ni hakilita anga ni dusuta nambe kuma anga kuma hakiliye anga na kuma ni dusuye anga bolantana nunu bebe ki tafo doko no kari machine de madun kari machine de bora no karsa de tukanga dun hey malien belejile entraîneur yi wa am belejile technicien am belejile consultant de football yi nga bada yakuye mada ya shi sumulo dan odi tele bisabaye Guinée Équatoriale o mata ningeli an yɛrɛ fana mata ningeli ni an ko an kunkolo ko kolo don Guinée Équatoriale ka kunkolo ŋanante dɛ jamana muga ani nani o bɛɛ lajɛlen nana kubu kelen de nɔfɛ nka maa gasɛgɛma o de b'a ta ɲinan kan ni se b'a tɛ dɛ maa gasɛgɛma de bɛ ɲinan kubu in ta ka sababu kɛ ɲinan kubu in Allahu akibaru fɛn b'a kɔrɔ ala ka kisi kɛ jamana ni jamana bi bɛnna k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen b'a fɔ ko non ni ne favori ni ne bɛna gagner mais a ko a bɛ laban cogo jumɛn na ɲinan kubu in taba t'a la
ɲinan kupu in polisikɛla bɛɛ lajɛlen galontigɛla ɲinan kupu in maa b'i hakilina de a bɛɛ lajɛlen dasoko fɔla de mɛ mun fɔ ɲinan kana ɲinan Mali an ye match 10 de kɛ ballon tan Mali y'o de kɛ an ye bi kelen an y'o de encaissé contre Gambie penalty mun donna an kunna au cours du match an ye bi man encaissé un seul but Mali on t'a jateminɛ an ka filɛ Maliɲɛnw caman bɛ ka joueur banni ni bi dɛ caman bɛ ka joueur fanni ni bi dɛ wallahi n tin tora kan gale ale ka bon kalima joueur n'u bɔra k'u jɔ maa ɲɛkɔrɔ a tigɛ mɔgɔ jigin fɔlɔ dɔrɔn n ka cɛ ti maa kelen di yan n ka cɛ maa kelen di yan dɛ maa si kelen tɛ hakili jigin ninnu na an ka sabali sa an ɲɔgɔn adamadenw de don batigiw de don fatigiw de don kumajugu bɛ ka f'u ma u kabilaw b'a mɛn u lemaniw b'a mɛn kumajugu bɔ fɔ in nin ba in a dɔ kɔlɔlɔ b'an kan fɔ bi ka sababu kɛ mun ye Musa Mariga kɛlɛ t'an ni entraîneur cɛ kɛlɛ t'an ni joueurs cɛ kɛlɛ t'an ni staff technique cɛ Musa Mariga ka kɛlɛ a t'a ni mɔgɔ si cɛ 2019 kan 2019 8e de finale pareil an éliminé Musa Mariga u y'a banini u y'a fa nini supporters de Musa Mariga anw de y'a gɛn fo bi a bɛ yen nɔ a tɛna tuguni Magasuba kama nana joueurs ninnu bɛ taara joueurs si sɔngɔ na anw bɛ ka ɲinɛ mun kɔ an bɛ ka bali ni fani mun dɔw kan u b'a mɛn u b'a ye fana ni maa min ba ko b'a ye a tigi b'i ban ka na Musa Mariga ne b'a fɔ n ka a jolin bi a jolin sini n'a y'a faamu ko jamana kanu b'a la a bɛ na hali n'a banna a bɛ na o tɛ koba ye nka n'a y'i ban ka na a jo bi wa a jo sini an supporters na an dajugu na hakilina jugu anw de Musa Mariga gɛn n'an dabara ye nka an ɲɛ t'an ta in na dɛ an bɛ ka taa baga joueurs de ma an bɛ ka taa baga entraîneur ma an bɛ ka taa baga staff technique ma joueurs y'a kɛ tan u y'a don tan u y'a bɔ tan kabini kan daminɛna kunu bɔlɔ an b'a ɲɔgɔn tan nka kunu ma an ye bɔlɔ ɲɛnama ta kunu an bugɔra dɔw tun an to an ka bɔlɔ kolon ta ka taa an ka kupu ta ka na n'a ye an ma se k'o kɛ donc ala y'a latigɛ an danna yan de donc an ka sabali bɛɛ bɛ k'a ta fɔ dɔgɔmankɛlaw bɛ yen nɔ hakilimaw bɛ yen nɔ hakilimaw o tuma aw ka fara ni Jeli Amadu kan an ka ko in dilan ni jamana kanu ye an ka ko in dilan ni jamana ka ɲɛta ye an ka ko in dilan ni faso ka kɔngɔwolo ye an bɛ yɔrɔ in bi n'an tɛ farafara tuma na dɛ farafara tuma o banna ne Jeli Amadu kabini kunu ne bɔra ne ye n kɔ don pelouse la ka ban k'a fɔ n bɛ ka bɔ dɔrɔn j'ai commencé à calculer dans ma tête qu'est-ce que je dois préparer match de barrage du mondial contre Tunisie aller et retour n y'o préparation n y'o daminɛ ka ban CAN 2023 en Côte d'Ivoire j'ai déjà commencé à préparer ça ne hakili la n bɛɛ lajɛlen kan ka jɛ ka kulu ye ka nin labɛn ni sabati lagosi in tɛ ko bɔ foyi la nin ba in tɛ foyi dilan nka n bɛ kuma kelen kɛ fɔ ɲɛna kɔni ni maa mun mana gen balo gosi kɔkɔrɔ a bɛ tila ka sigi i ma de n'i mana mɔgɔ mun ba neni n'a tigi b'i jaabi yɛrɛ ba de neni n'i mana maa mun fa neni n'a tigi b'i jaabi yɛrɛ fa de neni an ka nin ko in an k'a bila latigɛ minɛn kɔnɔ ala sɔnna ka nin latigɛ a kɛra a mɛnna k'a fɔ ko an bɛ bɔ nin yɔrɔ in de la wa ala y'a kɛ a fɔra a banna ko kɛlen an ka ko in dilan ni jamana kanu ye an ka ko in dilan ni jamana ka ɲɛta ye an ka ko in dilan ni faso ka kɔngɔwolo ye an bɛ yɔrɔ in bi n'an tɛ farafara tuma na dɛ farafara tuma o banna ne Jeli Amadu kabini kunu ne bɔra ne ye n kɔ don pelouse la ka ban k'a fɔ n bɛ ka bɔ dɔrɔn j'ai commencé à calculer dans ma tête qu'est-ce que je dois préparer match de barrage du mondial contre Tunisie aller et retour n y'o préparation n y'o daminɛ ka ban CAN 2023 en Côte d'Ivoire j'ai déjà commencé à préparer ça ne hakili la n bɛɛ lajɛlen kan ka jɛ ka kulu ye ka nin labɛn ni sabati lagosi in tɛ ko bɔ foyi la nin ba in tɛ foyi dilan nka n bɛ kuma kelen kɛ fɔ ɲɛna kɔni ni maa mun mana gen balo gosi kɔkɔrɔ a bɛ tila ka sigi i ma de n'i mana mɔgɔ mun ba neni n'a tigi b'i jaabi yɛrɛ ba de neni n'i mana maa mun fa neni n'a tigi b'i jaabi yɛrɛ fa de neni an ka nin ko in an k'a bila latigɛ minɛn kɔnɔ ala sɔnna ka nin latigɛ a kɛra a mɛnna k'a fɔ ko an bɛ bɔ nin yɔrɔ in de la wa ala y'a kɛ a fɔra a banna ko kɛlen maa tɛna se k'a falen arbitre wo joueur wo entraîneur wo staff technique wo an ka ninnu bɛɛ lajɛlen to yen an ka jɛ halisa ka dugawu k'u ye ka jamana in dɛmɛ a bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na jamana in ka sankɔrɔta a bɛ taa cogo min na ka jamana in kɔnɔwolo a bɛ taa ɲɛ cogo min na an bɛ yɔrɔ bi minɛ maliyɛndenw an k'a filɛ an ka jɛ an ka kɛ kulu ye lagosiliba in an ta tuma na lagosiliba in an ta tuma na kunun ye pasi dɔ ye fo ka taa se Magasuba yɛrɛ bamuso nin ma Magasuba nin jɔkɔrɔba in ka taa ba nin ni jamana kanu tɛ Magasuba a b'an ni bisa a ba nin an man k'o kɛ sa an fa dɔw mɔkɛ an ka sabali ala kama a ye sabali an ye joueur ninnu na wallahi jamana kanu bolo ka tɛmɛ anw bɛɛ lajɛlen kan ni ka turukɛnin don ka boli ko fɛn fɛn nɔfɛ a bɔra tulonkɛ la ni seba tun sɔrɔla ni kubu sɔrɔla a kari joueur la ka tɛmɛ anw kan koyi anw ta de an bɛ kontan a don su ka taa a dugujɛ ma anw ta a banna nka joueur a bɛ san 100 kɛ a bɛ to olu de kɔ k'a fɔ ɲɛna c'est qu'ils ont rapporté la coupe en Cameroun
exemple Yaoundé 72 an ka cɛkɔrɔba fo bi a kuma bɛ f'u ma o donc a tɔgɔ olu bɛ to n'a tɔgɔ yan'u sa don cɛ n'u ma se ka fɛn mun kɛ u dɛsɛra de n'u ma se ka fɛn mun kɛ u dɛsɛra de n'o tɛ ban tɛ a bɛ kɛ kɔli de ye halisa k'a fɔ aw ɲɛna latigɛ tun bɔra nin ko in kan a mɛnna ka sɔrɔ bi ma se an ka sabali an ka tɛ ka jɛ ka kɛ ani jɛ ka fɔ ye komi an ka devise b'a cogo min na un peuple un but une foi an ka nin yɔrɔ in kɔ an ka baara kɛ n'o hakilina in ye an ka yɛrɛ bila o munna o buraku kɔnɔ maliyɛnw an kana ɲɔgɔn lagosi an t'o tuma na an kana ɲɔgɔn la fara an t'o tuma na Mali ka kalan bi cogo min na foyi tɛ se ka Mali suma bi bi na ni balontan ka ɲɛtaa kɛ o tuma na ni a tiɲɛna an bolo yɔrɔ min na hey an ka jɛ an ka minnu ye a tiɲɛna an ka cɛden minnu bolo an jukɔrɔma tɛ halisa an ka kuma ɲuman f'u ye hakilina ɲuman ka d'u ma maa caman bɛ pan ka cun na karisa ma dɔn ni karisa tun dɔnna mun de kama karisa mun bɔra a ma dɛmɛ ale ɲɛna wa n ka dɛmɛ karisa tɛrɛ na yen nɔ a b'i joli don Ibrahima Kone a tɛ bi don a ta ka taa n bolo hey an ka sabali Mali bi yɔrɔ min na an nana kan na Mali ma nommé dɛ an ma nommé kana dɛ on était qualifié c'est-à-dire an y'a baara kɛ ni ka sɔrɔ nin jɔyɔrɔ in sɔrɔ mondial baraji an b'o la bi on n'est pas été nommé an y'a baara kɛ sɔrɔ nin jɔyɔrɔ in sɔrɔ an ka sabali cɛbakɔrɔ n'a gɛlɛyara waati min na an bɛ kuma dɔrɔn an tɛ ɲuman fɔ to bɛɛ lajɛlen ka ji dɔ k'i ka min na an k'an sigi ni ka dugawu kɛ jamana ye jamana in bɛ taa ɲɛ cogo min na sinon kuma juguba in o t'an ɲɛ dɛ surtout réseaux sociaux kan i bɛ kuma jugu fɔ kuma in a tɛ tunu dɛ wallahi kuma in tɛ tunu sini wa sinikɛnɛ ma kuma kelen bɛ se k'i minɛ sini wa sinikɛnɛ ma o kuma kelen a bɛ se k'i rattraper diɲɛ don o don ni k'i b'a fɛ kɛ maaba dɔ ye jamana kɔnɔ i b'a fɛ kɛ maaba dɔ ye diɲɛ fan fɛ u b'a fɔ nin ye maa dajugu de ye nin ye kuma jugu fɔla de ye wallahi billahi u b'a kumaw labɔ ka kɛ k'i minɛ dɛ n bɛ segin ka taa Amérique an t'o kɛnɛ kan nka kuma bɛ na ni kuma ye Amérique président kɔrɔ in Trump mun de kama a ka élection na deuxième mandat la a perdre la k'a to a waati mun na a tun bɛ opposant la Trump tun bɛ kuma dɔw fɔ arasisiya kumaw a tun bɛ kuma dɔw fɔ n'o ye kuma jugu ye a tun bɛ kuma gɛlɛnw ye mais deuxième mandat la cɛ dɔ taara o bɔ k'a da o n ko de y'a bi donc aw ka hakili to aw ka fɔta na aw ka kɛtaw la réseaux sociaux maliyɛnw hakili la Facebook kirira Mali la de anw maliyɛnw an hakili la Facebook a kirira anw de fɛ yen nɔ nka ni ma Facebook fila dɔ wɛrɛ ye ladi yɔrɔ wali kelen feerekɛ yɔrɔ k'i ka minɛn publier k'a feere wali kelen ka maaw ladi wali kelen ka hakilina ɲuman di maaw ma Facebook kana ma kɛ dɔ wɛrɛ kama u waajulu kɔ mais maliyɛnw y'a kɛ gɛrikɛyɔrɔ de ye an ka sabali halisa k'a fɔ sɛbɛtɛriw bɛɛ lajɛlen ma aw bɛɛ lajɛlen aw ni ce aw ni baraji jamana kanu na faso kanu na limaniya dɔ don Mustafa de y'a fɔ maa n'i ye faso kanu a bɛ limaniya ko fɔ a limaniya Ala ka sɔn ka to an n'aw la a limaniya Ala ka sɔn ka to an n'aw la k'a ɲini Ala fɛ k'a ɲini kira Muhamadu fɛ Alahu Taala ka sɔn mondial Brazil Ala ka seba d'an ma sur Tunisie aller retour et dès maintenant a yi commencé ka CAN 2023 an ka commencé k'a préparer k'a daminɛ an ka balontanw na kana se an ka ɲɛmɔgɔw ma kana se an ka entraîneurs ma an ka sabali an ka o préparation daminɛ dès maintenant lagosiliba ye nafa t'a la yɛrɛ samasamaba ye nafa t'a la nka maa mun kɛn bɛ ka a masa labila a mɔgɔ tɛ maa wɛrɛ masa la dɛ maa mun ye a masa labila a bɛ maa wɛrɛ masa ɲini an ka sabali denmisɛnw ninnu an k'u dɛmɛ hakilila ɲuman ye denmisɛn ninnu an ka kumu fɛ k'u la mobiliser an ka kumu fɛ k'u sankɔrɔta an ka kumu fɛ k'a jiru la ko u nɔ tɛ a tuma de sera an ka sabali an k'an ta in kɛ ten an ka n'a kɛ maako ye an kana ko in kɛ maako ye an ka ko in kɛ jamana ko ye ko in n'i ye maako b'a la a tɔ b'a dɛ Mali balontan n'i ye maako b'a la ko tɔ a b'a dɛ bɛɛ lajɛlen k'ale ka mɔgɔ ma jouer bɛɛ lajɛlen k'ale ka mɔgɔ sigira o b'a dilan wa n ko jamana de don n ko maa 11 de bɛ taa maa 11 de b'a daminɛ ni san mun na ni équipe nationale n'a fɔra ko maa mɔgɔ naani ka jouer o tuma o donni kama donc bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jouer ɲɔgɔn fɛ n'o tɛ waati in na kɔni dege karamɔgɔ a daminɛ maa mun na a b'olu ladon n'olu fana n'u y'a kɛ ka dan yɔrɔ min na yen n'u seko damajira dan ye ban tɛ kɔli don ka bɔ kuma na dakuru ɲɛ kelen général Jeli Amadu Darami Douala-Sigi la bi kunu kɔni a ma ɲɛ an bolo je suis tombé en tant que général je suis tombé mais les armes à main et précisément sur le terrain n ma sigi bureau kɔnɔ ka taa mugu ci n'a ye dɛ ne ma sigi bureau kɔnɔ ka taa marifa tɔ ɲɔgɔn na ye dɛ je suis venu sur le terrain je suis tombé des armes à main k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen ɲɛna slogan in a ye baara kɛ n'a ye Mali ou rien Mali walima foyi ba Maliba walima gansan golonden no a ye nin bila aw kunna ka ban aw bɛ lafiya ne nin bila aw kunna ka ban aw bɛ lafiya an ka baara kɛ ni nin ye k'a fɔ ma wassalamu alaikum warahmatullahi taala wa barakatuhu